Conseil ministre mun ni ale baro timela arabado no bɛnna février kalo tile 8 ma san 2023 chapitre des mesures législatives et réglementaires ka jira k'a fɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ usine ko ani jago ko ma n'o f'o ma ko industrie et du commerce. Conseil ministre a hakilina dɔw kɔni ta n'o f'o ma ko projet d'ordonnance mun bɛ tali kɛ usine malienne de produits pharmaceutiques an ka pharmacie wa o usine fura dilan usine ba dɔ o kɔni hakilina tala ka se ka na o baarakɛyɔrɔ in dayɛlɛ Mali kɔnɔ. K'i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ usine n'o f'o ma ko usine malienne de produits pharmaceutique ko o ye cakɛda minnu kɔni ni Mali y'a hakilina in ta ale tala ka bi mutalakɛ wa sariya sen bɛ kuma loi numéro 8911 ANRM n'ale bolonɔ bilala février kalo tile 9 san 1989 o la k'i b'a ye k'a fɔ u ka nafolo n'o f'o ma ko capital o tun bɛ taa jɔ miliyari 2 ani kun ka fɛn na wa mun bɛ tali kɛ franc CFA la kɛrɛnkɛrɛnnen la wa k'i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kun bilalen bɛ jamana ka kunkɔrɔla la jamana de tun bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen wari in bɔ a yɛrɛ kunna o la k'i b'a ye k'a fɔ wa nin statut ninnu ko a kɔni bilalen bɛ sen kan wa décret min bɛ kuma décret numéro 92 259 PRM wa ni ale bolonɔ bilala décembre kalo tile 18 san 1992 o waatiw la o de la k'i b'a ye k'a fɔ san 1999 i b'a ye k'a fɔ wa jamana yɛrɛ ye yamaruyaw di cogo min na ka se ka a fɔ ma ko capitali ouverture du capital la a bɛ fɔ ma ko an ka wa usine n'o bɛ tali kɛ usine la olu yɛrɛ caman bɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko ka capitali ka se ka yamaruya don ka se ka dayɛlɛ cogo minnu la b'a ye k'a fɔ pharmacie yɛrɛ o usine furaw bɛ dilan yɔrɔ min na kɛnɛ la ka se k'o dayɛlɛ o dayɛlɛla ni sariya sen n'o fɔ ma ko loi numéro 99 ni ale bolonɔ bilala février kalo tile 25 san 1999 o la cogo min na ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ usine ko la gouvernement fana a ye nin hakilina ta k'a bila sen ka conseil ministre la n'o baaraw timɛla mun tɛlɛ kɛ novembre kalo tile 18 san 2022 a fɔ ma ko plan de relance o hakilina fana tala cogo min la o bɛ se ka nin bɔ a sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye tuguni mun bɛ tɛlɛ kɛ wa an ka wa sɔrɔ ale ni an ka wa balo bɛ se ka sabati cogo minnu fana la n'o fɔ ma ko production bɛɛ ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye tuguni ka se ka dɛmɛw fana a la nati o hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ statut la ko o kɔni o bɛna yɛlɛma o ye sinsin o kan mun bɛ tali kɛ tuguni a bɛ fɔ ma ko wa sɔrɔ minnu bɛ laɲinila kɔrɔlen ka se ka dɔ tɛmɛ o fana kan ka o baaraw bila a sen kan a bɛ fɔ ma ko ka bayɛlɛma kuraw don a la taabolo la jamana yɛrɛ mana yɛlɛma walima wa jamana mana développer walima technologie mana développer wa baaraw fana kan ka kɛ k'a bila o minɛnw kɔnɔna la ni usine kɔnɔna la o bɛna o baaraw fana waati mɛn n'o fɔ ma ko unité kuraw nin projet in kɔni n'a bɛ tali ko projet d'ordonnance la k'i b'a ye k'a fɔ hakilina in kɔni tala yaasa ka se ka nin hakilina in bila sen kan a fɔ ma ko relance ka ɲɛkura di a ma ni usine in n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko usine malienne de produits pharmaceutiques k'i b'a ye k'a fɔ wa a ka action ko o kɔni o bɛna a sinsin cogo minnu la wa laɲini minnu bɛ yen ka se ka yiriwa fana sabati mun bɛ yen tuguni ka dɔ fara an yɛrɛ ka sankɔrɔta kan kɛnɛ o bɛ se ka sabati cogo minnu la jamana yɛrɛ kɔnɔna la a fan bɛɛ lajɛlen fana fɛ wa furako kɔni o bɛ se ka kɛ timɛfɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka dilan an ka jamana kɔnɔ ka tila k'a dun a bɛna sinsin o de kan o la fɔ ma ko relance des activités k'i b'a ye k'a fɔ nin baaraw kɔni la a bɛna kɛ sababu ye ka se tuguni i b'a ye k'a fɔ mun bɛ kuma wa furaw fana o sɔngɔ hali n'i y'a ta k'a lajɛ ka se ka dɔ bɔ olu fana la an bɛ don min na i ko bi don nataw la Bamakɔ février kalo tile 18 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la